أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. Nos chers distingués invités, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous sommes aujourd'hui dimanche 24 mars 2024, 14e jour du mois de Carême. C'est dire que l'organisme des musulmans est sérieusement éprouvé en cette période. C'est pour cette raison que le programme de cette remise a été abrégé. Chers invités, la Jamaat islamique Ahmadiyya, par ma voix, vous présente ses remerciements pour avoir honoré de votre présence la présente cérémonie de remise. À ce titre, l'Amir, président de la Jamaat islamique Ahmadiyya Mali, ici présent, vous présente en la personne de Zafar Ahmad Bat, vous présente ses sincères remerciements. Remerciements à l'endroit de ses invités, tels Monsieur le Président de l'association SADEC, de l'ONG SADEC, Monsieur le Commissaire de police de Modibabougou, Monsieur le Commissaire de police du 2e arrondissement, l'Association malienne des sourds et déficients auditifs, l'Association Bon Cœur du Mali, l'Association Djigia Nafama, l'Association des femmes policières et l'Association pour l'autonomisation des femmes veuves du Mali. Je sais que d'autres sont arrivés pendant qu'on était déjà sur ce discours. On prendra leur nom par la suite. L'Amir de la Jamaat islamique du Mali tient à vous exprimer sa profonde gratitude pour votre disponibilité chaque fois que besoin est. Soyez-en remerciés. Chers invités, pour ceux d'entre vous qui étaient présents il y a de cela 5 mois et quelques jours, je vais dire le 8 octobre 2023, sur ce même espace de la mosquée Moubarak, l'Amir président procédait à la remise symbolique de quelques lots d'habits. C'était à l'occasion du mois de la solidarité décrété par les autorités du Mali. Cet événement en était la 11e édition de remise de dons. Une fois de plus, vous avez été réunis pour la 12e fois pour recevoir pour le compte des enfants en situation de précarité des habits à l'orée de la fête de l'Eid el-Fitr. En fait, si le donateur, le 5e calife de la communauté islamique Ahmadiyya du Mali, de la communauté islamique Ahmadiyya mondiale, Hadra Mirza Masrour Ahmad, a souscrit pour soutenir ce fonds. C'était dans l'espoir d'atténuer la souffrance des parents démunis et donner le sourire aux orphelins. Nous lui souhaitons longue vie. Les habits que nous allons distribuer ce matin sont l'œuvre du centre de coupe et couture de l'ONG Humanity First. En bon français, l'homme d'abord. Dans ce centre, ce sont nos filles et fils qui s'exercent au métier de couture afin de s'insérer dans le circuit de la production. C'est le lieu de remercier le centre pour son accompagnement exemplaire. Si au cours de la 11e édition, 2944 habits ont été offerts, cette 12e porte sur 3010 unités adaptables aux catégories d'âge allant de 4 à 11-12 ans. Comme d'habitude, après la remise symbolique des habits, les habits seront répartis entre toutes les localités. Ils sont installés au moins un représentant de la Jamaat islamique Ahmadiyya du Mali, ce qui fait quelques 38 localités en République du Mali. Et comme d'habitude, ces habits sont destinés aux enfants orphelins et à ceux dont les parents sont démunis.
sans coloration culturelle, ethnique ou religieuse. Je me reprends. Les enfants sans coloration ethnique, culturelle ou religieuse. Étant donné que chacun de nous vit dans un milieu social où on est susceptible de connaître la précarité, où on est susceptible de connaître des cas de précarité, l'Amir président s'est fait le devoir de donner un colis à tout un chacun. En vous souhaitant une bonne fin de Ramadan, une bonne fête d'Eid el-Fitr, nous serons heureux de vous voir parmi nous à la 13e édition. Nous formulons le vœu pour la paix et la tranquillité au Mali. Je vous dis assalamu alaikum, à la prochaine. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Ami ala tanu, amazini ala retroy. Tiendo, ame kana minga dine kanete kadaka abara munyeshi dine mo dama nga nyeshi do armadiya reddeku ani bisiga isigo minge o wulilla. Oh, ala mi adama donda ala ko ala hina masade aka hina nyamsi bemo. Opma minu me ni hinay olu jera la doni ala re ala fe anga nyina me munu tugola ko nya daba ko mo o ka baraji soro nune sawabula no lu fana tay ko ma baraji tay o ko ma akanu ko komne tulungala ayu minay ko me atta ngande ma famu nyina me ko no ko mo muhammad sallallahu alaihi wasallam aminu be ale no fe ala re ka nyina me dabora yatime de la ka bini akono be kalo woro abala fatara baya bla fiena saworo fana tara manga wero ko dendre jugudo aya fadu kabna be bako nana bami ya bla fiena yo fana ke chaba adira mo kemo sanzeki o fana tara o be ko saw ma dendre jugu fle nga ni ala dal ke toy wat chame ba fo a chene ke todo ya je maraba kana marake je kono ka dal ke je kono kamda ala je na cheshimana du ko wa ki hinen makare ani dal ke je kono ko muhammad bo zona law sono mo mbana law sono mo o kuma mohalla ko be roro o kango jijani ne kaye o lu kanyana ma yakono desebato demeni kashbato nyeyi cheli yatime de o lu ladoni tiado doyra be yatime tenga ka do de gumbe katame yatime ga o kama o kuma na koy manyeshi yatime do de ma woy aya lagede de ku be minga hani yatime de misaka do be yatime de lafiya moy on ni to ndate ko yatime de o kuma na ibita to no fe ibitime do kade o kama o kuma na aw minu ni aya nga wele jabi ahmeda sisi baka dakuriya do wa ka wele do ni ahmeda be jamana ifana ka nyana nike kadaka adabora mive khalifa nanina ikado ka fo 1995 o asro Yugoslavie nyew dama be nyona silamo ni ka chrétien bebe ka nyova deme willa sa chrétien be wuli kata deme di chrétien mo silamo fana wuli kata deme di silamo mo khalifatul masih rabi ala ka hinana ko ay bara indikata akwa be adamade ni chrétien jongira adamade do ni kongo be silamala ikado kongo fana be chrétien de la akop mana mina alla be aka wuli aka ta gen yele naw tara ay chrétien ko ni silama ko bala adamade tawa na de ku ne do ayadamu ahmadu khalifa de ni ngado ka gen be malu o ngay ko mi silama ko jome na kan gen yere bene do aka ngo da do ponte ne 95 aya sura la partie fladi chrétien bi ta di chrétien mo to mi silama fana ko mando do abana ka silama mo ale de sina kan mbarachi ko be ka fo ma ayta de ni mi njongine do aka do ka fo dimi boka ni chrétien dimba ka ni silama do dimba ka ni silama ra dimba ka ala ya mbeke anama de am so be feni do la o adama de ay nega kel la ngini e folo o kuma na humanity first aka adama de ala adama de do aka dina ko toyo o bani abana ala ce ete ala ni adama de do way nyona do kuma de ko mi mbaka o wili royni o kuma na komi sel do bina na onga ni zuingo fe o dola sa o kuma ala kirajira akana to yetime do ngato yala no mere la ayato u yego kake ay kuma de nyechugo o kuma o kuma mbara en sigira singa amani na ala fe ame jamana mi ngono e mali adde ko ne do amega do ga yarbi ala ka bodde kono o ne vana gouvernement ka demede ka daka wajbelo do jamana gouvernement ka nyaji to minu me fandaw ni desaba to ni barama to la gouvernement de kangi jona be o nga ambado ka fo gouvernement setay ka so mo kuma ni jekulu be ni nyona nge ni den mo e ka do no forla nyongo bi ga kuma kali yarbi ala kan getugo nyuma ni njigi jakulu chama kono mali kono ya mungo so fo so se ka yara soro doni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nga wole bi se moko foloma o ye Sikasso région
Jamaat islamique de Sikasso, le président Béobé, non, comme missionnaire bien, non. Comme on a comme Sambi Labé, sans se prépare. Après 100, c'est Kouloukoro. Kouloukoro. Oui, Kouloukoro. Ségou est là. Président de Kati. Le président de Bla vient à la Sousse. Le président de l'ONG. Oh, ça c'est Bla, ouais, c'est ça. Maintenant l'ONG là, l'ONG SADEC. C'est vous qui vient d'arriver, le missionnaire régional. Ah ouais. Le commissaire de police Mourbabougou. Commissaire de police Mourbabougou. Commissaire de police du 12e arrondissement ou son représentant. Commissaire de police du 12e arrondissement ou son représentant. Association malienne des sourds et déficients auditifs. Ati nyama ko fela fe. Association Bon Cœur du Mali. Association Djigia Nafaman se prépare. L'association des femmes policières. L'association pour l'autonomisation des femmes veuves du Mali. Association des femmes vulnérables de Yirimadio. Association des femmes vulnérables de Yirimadio. Bonjour tout le monde. Abenan Sowa. Abenan Sowa. Bon, né Allemand Bambaye. Né na ONG Sadek Tokola. Après dans le voyage général nana. Année blagana. Bon, faut le mener à la Jamaat islamiquement. Comme il faut que ça soit demain il dira que ça soit. Parce que né demain dit Mogoma quand attend yatimema et Kubake. Amado yɔrɔ jamana bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya bɛ yen nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka dɛmɛ in di an ka yatimɛdenw ma u bɛ seli kɛ n'a ye komi an b'a dɔn an bɛ sunkalo de la an bɛ tila sunkalo la an bɛ taa seli la u b'a kɛ ka kɛ selifini ye o la an b'o fo kosɛbɛ u ka baara taabolo ka ɲi nka a bɛɛ an b'o deli ala ka se caman nɔgɔya u ye u ka dɔ wɛrɛ fara dɛmɛ kan parce que yatimɛ jamana in kɔnɔ u ka ca yɛrɛ yɛrɛ kosɛbɛ gɛlɛya fana bɛ mɔgɔ caman kan denmisɛnnin caman kan parce que ne ko yatimɛ fana mɔgɔ wɛrɛ bɛ fɛn bɛ i b'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ mun kan o ka ca ka tɛmɛ yatimɛw yɛrɛ kan gɛlɛya b'o kan mɛ i t'a dɔn an bɛ yatimɛw ta de dɔn
sinon dimini ka ca jamana ni kulun kosɛbɛ ka ca jamana kosɛbɛ an b'o welewela madan se o ma tuguni bon n'u bɔra yen fana ne bɛ o fo kosɛbɛ u ka baara in taabolo a ka ɲi a dɛmɛ b'an nafa kosɛbɛ wala hakɛto bɛ kuma na n b'aw bila. Salam alaikum. Donc ne bi yan nɔ je représente n bɛ Moribabugu commissariat ani 12e arrondissement de représenté. Donc an kɔni kuma jan t'anw fɛ yan nɔ an kɔni an bɛ ni association mɔgɔ dɔn an b'u fo ka kɛ wale la an bɛ ala deli kɛ san o san u ka nin ɲɔgɔnna kɛ a kana kɛ a fɔlɔ a kana kɛ a laban ye u ni cɛw ni baraji u yɛrɛ ye mɔgɔ fɛn fɛn an yɛrɛ b'a dɔn silamɛya la n'i bɛ denmisɛnninw dɛmɛ mɔgɔ sɛgɛnnenw ani minnu fa tanyana i b'a dɔn k'a fɔ o ye koba de ye an kɔni an b'u fo dan tɛ foli min na u ni cɛw n'u ka baara la hali san o san an b'a fɔ ka dɔ fara a kan awɔ u ni cɛw ni baraji merci kuma ba t'anw fɛ k'a fɔ c'est bon comme ça. Salam alaikum. Bonjour tout le monde. An sira hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la nin y'an wele ko filanan ye ONG Jama fɛ ka dɛmɛ kɛ an ye an k'a di an ka denmisɛnninw ma an ka dɛsɛbagatɔw denw ma ani minnu cɛw fatura olu denw ma o kɛra le 8 octobre 2024 a diyara an ye a koyana ma n'u segira k'an wele tuguni ce matin pour une deuxième fois ça nous a fait encore plaisir pour la fête qui doit arriver. Maintenant, an bɛ mun de fɔ don o don an b'u fo k'u barikada fɛn fɛn bɛ dɛmɛ lase maliyɛn ma an b'u fo k'u barikada an tɛ sɛgɛn tuguni kuma bɛɛ an bɛ lasegi kɛ an bɛ kuma on ne finit pas on ne cesse pas aussi on va jamais cesser de leur demander de l'aide ko bolo kɔni den kelen tɛ bɛlɛ ta l'aide tous les jours nous donner des habits de la nourriture, ça nous fait plaisir, ça nous fait plaisir. Mais il faut nous aider à travailler. Il faut nous aider à travailler, c'est ce qu'on veut. Qui gana kumabe, yaniga mogo degi, jega duna, a degi, jega minena. O de kadani. Zana do ba fo, koni bolo di farafima, kabi mine ino koma. Ote, me ame fe uka hande mede, anga barake. Anga barake uka dani. C'est ce que j'ai dit le 8 octobre passé, que toutes les associations du Mali ont toutes les associations du Mali ont des projets dans leur tiroir. Il y a des projets qui sont établis, qui n'arrivent pas à être financés. On veut que nos projets soient financés. On veut travailler. On veut être autonome, aider nos familles. Cause zana do ba fo ko ni ye muso kelen dɛmɛ i ye jamana kelen dɛmɛ i ye du kelen dɛmɛ i ye kabila kelen dɛmɛ ni ye muso dɛmɛ i y'a den dɛmɛ i y'a cɛ dɛmɛ i y'a ka fɛn bɛɛ kɛ c'est ce qu'on veut que on nous aide à travailler ni donna min gasi la o b'a yafa n ma ala ka sunkalo in timɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma kɛlɛ min bɛ jamana in kɔnɔ ala ka jamana in suma ala ka barika don jamana in na ala k'an jɛlen to halisa ani ce ani baraji ne bɔra kuma na hakɛto b'a la. Salam alaikum. Nga foli ba bɛɛ lajɛlen an bɛ segin kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli di amadiya mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma olu kun sera ka nin hakilina ɲuman in sɔrɔ ka nin yatimɛdenw dɛmɛ an b'u fo ni cɛw ni baraji ko hali bi ala k'u sara an b'a fɔ hali bi u k'u hakili to yatimɛdenw na kosɛbɛ yatimɛdenw ni dɛmɛ ka kan ɲani b'u kan degun b'u kan u sɛgɛnnen don n'u sera ka bila u ka projet kɔnɔ tuguni ka se ka yatimɛdenw dɔw sɔrɔ k'u ka éducation sabati k'u ka école sara parce que dɔw ka école tiɲɛnen don ka sababu kɛ solution tɛ yen wari tɛ yen u faw taɲana mɔgɔ tɛ mun b'u dɛmɛ dɔw bɛ kɛ vagabond ye dɔw bɛ kɛ drogtala ye dɔw bɛ ziɔn ta u bɛ gulɔw min parce que kalan tiɲɛna ni kalan tiɲɛna yatimɛden bɛ se ka kɛ fɛn sugu bɛɛ carré kɔnɔ an tɛ ala deli o la an bɛ ala deli o ka éducation ɲuman de la o ka se ka hali u dɛmɛ hali sisan ka se ka dɔw ka école sara i b'a fɔ u bɛ finiw d'u ma cogo min an b'u fo ka transition bɛɛ fo autorité minnu bɛ yan policiers minnu bɛ yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ cɛw ni baraji u ka ŋaniya ɲumanya la u y'an wele même salon seliba u y'a sogo d'anw ma an b'u fo o la k'u ni ce mais nin y'an wele ko fɔlɔ de ye ka fini fana di an ka denmisɛnninw ma hali bi ala k'u sara ala ka caman bila an nɔ na k'u ni cɛw ni baraji. ani sɔgɔma n balima silamɛw ne tɔgɔ ye Mayimuna Jaliki Maramata Famara association Jigiya Nafama
mɔgɔ y'anw ye an bɛ amadenya fo k'a barikada san o san u bɛ nin baara ɲuman in k'an ye ala k'u bolo m'u ka baara la ala ka n'a ta yɔrɔ lankolon a bɔ nafolo ma ala ka barika don a la san caman o kɛnɛ k'a d'a ma ne balimamuso bɔra ka mun fɔ sa o ye tiɲɛ ye u b'u hakili to denmisɛnnin ninnu ka éducation na u ka kalan ko parce que caman bɛ école privée na u mansaw bɛ t'u don u bɛ tila ka dɛsɛ kalo sara la u bɛ to gɛngɛn na kalanko bɛ tiɲɛ n'u sera k'u jija o la kosɛbɛ o bɛ diya an ye kosɛbɛ sinimafiniko in fana o ka d'an ye an b'u fo k'u barikada an bɛ dugawu kɛ jamana in ala ka hɛrɛ ni basigi don jamana in kɔnɔ ala ka bɛn ni keleya bɛ jamana in kɔnɔ an bɛ sunkalo min na ala k'o kɛ ala y'a bonya n'a barika kama an kun ma wari kan la walima sebala wala wari la walima kɛ kan kan la walima ma kan na barika an bɛ ala deli o la ala ka bɛn no jamana in kɔnɔ ka gɛlɛya bɔ jamana in kɔnɔ n'o tɛ musow sɛgɛnna dɛ an musow sɛgɛnna yɛrɛ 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 denw sɛgɛnna i bɛ denmisɛnnin dɔw ye hali ta de bɛ mun fɔ walayi mais hali bi ala ka bolo bɛ a ka baara la hali bi ala ka hakilina ɲuman wɛrɛ di mun tɛ nin fɛnɛ ka fara aw ka baara kan o ka d'an ye kosɛbɛ ne bɛ bɔ kuma na ne donna u ka yafa ma kuma ka gɛlɛn أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. J'ai récité Surah Al-Nisa, verset 37. Allah nous a dit dans cet verset et adorez Allah et ne lui associez rien et témoignez de la bonté envers les parents, les proches parents, les orphelins et les indigents, le voisin qui nous est apparenté et le voisin qui vous est étranger, et le compagnon qui est à votre côté, le voyageur et ce qui vous main droite possède. Assurément, Allah n'aime pas les gens orgueilleux et vaniteux. Voilà, alhamdulillah, aujourd'hui il y a 12e cérémonie Jamaat Islamique Ahmadiyya du Mali en train d'organiser pour les habits, pour les orphelins. Le verset que j'ai cité, on est les croyants, on est les fidèles de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais dans ce verset, Allah nous a donné les conseils qui est bonté envers les parents, avec les voisins, avec les orphelins, avec les indigents. C'est ça, en tant que fidèle de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, c'est notre travail que nous avons disciples de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. L'islam nous a toujours conseillé qu'il faut toujours être bonté vers les orphelins. C'est ça, Jamaat Islamique Ahmadiyya, notre cher calife, chaque année, il nous envoie un don pour les orphelins. C'est vrai qu'individuellement, en tant que croyants, on est notre droit de toujours aussi aider les orphelins. Mais en tant que communauté,
c'est les Jamaat islamique Ahmadiyya. Chaque année, on donne les habits aux orphelins, que quand le fait, les autres enfants en train de jouer avec les nouveaux habits, c'est ça, ces petites contributions que Jamaat islamique Ahmadiyya, chaque année, on envoie dans toutes les régions où il y a représentant plus de 30 localités. On envoie les habits. Cette année, alhamdoulilah, 3010 complets sera distribué dans différentes régions du Mali. Et les missionnaires, ils vont charger, le président des régions vont charger de recenser les noms des enfants orphelins jusqu'à l'âge de 12 ans et distribuer avant le fête. C'est ça on a programmé. On espère que, Inch'Allah, le président, les missionnaires, les femmes, associations que vous êtes présents, Inch'Allah, c'est ça, c'est l'objectif, que vraiment les habits qu'on donne, on doit distribuer avant le fête pour que les enfants vont porter ça et ils seront contents comme les autres enfants. Et vraiment, Allah exauce nos prières et les sacrifices et les efforts, petits efforts que Jamaat chaque année est en train de faire, qu'Allah accepte notre sacrifice. Et en même temps, c'est que je remercie tous les invités d'honneur, les différentes associations qui sont venues assister à notre cérémonie et les différents présidents et les missionnaires régionaux qui sont venus. Que vraiment Allah vous récompense parce qu'on est dans le mois de carême, mais vous avez fait des placements pour assister à la cérémonie et prendre les habits et retourner et distribuer tous les enfants. Qu'Allah soit avec vous, qu'Allah vous récompense. Et les Jamaat islamique Ahmadiyya, c'est que les intervenants, les différents sont parlés. Alhamdulillah, par la grâce d'Allah, les Jamaat islamique Ahmadiyya, c'est une communauté internationale dans 213 pays du monde entier. Et c'est ça, c'est notre objectif. Il y a différents projets au Mali. Depuis 2005, on a eu récépissé accord cadre avec l'État. Mais alhamdulillah, par la grâce d'Allah, aujourd'hui, il y a beaucoup de programmes de l'éducation. Il y a à travers les Humanity First et Jamaat, on a plus de 9 écoles à construire au Mali. On a une clinique et on a les projets de cliniques et les écoles à différentes régions. C'est ça, c'est le côté l'éducation, santé, hydraulique villageois. Chaque année, plus de 150 forages, on fait réhabilitation. C'est pour que vraiment aider les gens. En tant que fidèles, en tant que croyants, c'est notre travail. C'est vrai que Jamaat islamique Ahmadiyya, c'est une communauté islamique. On est en train de réformer les gens pour donner une vraie version de l'islam et l'islam de la paix. C'est ça le message de l'islam qu'on est en train de propager. Et en même temps, il y a un projet de développement dans toutes les régions où il y a représentants, réhabilitation de forages, l'éducation, santé et opération cataracte qu'on fait gratuit. Il y a différents projets sans distinction de race et religion aussi. Jamaat islamique Ahmadiyya, on est en train de faire. Mais Inch'Allah, comme les différents intervenants ils ont parlé, c'est ça, c'est notre objectif. Que les côtés Humanity First, vous voyez, on a un centre de couture, on a des écoles, on est en train de faire gratuit pour aider les gens. C'est ça, c'est l'objectif, qu'on est là pour aider les gens, pour qu'eux-mêmes, ils puissent comprendre. Il y a différents métiers, ils vont prendre les coutures, informatique et l'éducation, santé, et comme ça, ça sera indépendant. C'est ça, c'est l'objectif, mais il faut toujours prier, parce que vous voyez, les Jamaat islamique Ahmadiyya, c'est une communauté internationale. Tous les projets qu'on est en train de réaliser, c'est à travers notre propre fonds. Les membres même en train de faire contribution et les projets en train de réaliser, construction de mosquées et différents projets, c'est à travers les cotisations des membres.
Mais vraiment, on vous demande aussi prière. Il faut toujours continuer, qu'Allah fasse, qu'Allah amène beaucoup de projets de développement au Mali. C'est ça, c'est l'objectif de nous-mêmes en tant que responsables. Qu'Allah accepte notre prière et Allah exauce nos prières. On est dans le mois de carême et Allah accepte toutes les prières que tous les jours quotidiens on est en train de faire. Qu'Allah exauce nos prières et les habits. Aujourd'hui, la cérémonie qu'on a fait, vraiment je demande tous les missionnaires, les présidents, parce qu'en tant que Jamaat national, on vous a confié les tâches maintenant. Arrivé à votre zone, il faut bien recenser les nécessités, les orphelins et distribuer ces habits. C'est ça sera l'objectif. Qu'Allah exauce nos prières. On va faire une prière silence. Qu'Allah accepte notre petit effort, ce que cette année on a fait pour les habits des orphelins. On va faire une prière silence. Bismillah. Amin.